Ne lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de seli min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ professeur Ousmane Eric Jakite dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na juin kalo tile 24 ka taa se karidon ma juin kalo tile 30 dolo jate la samiya kalo fɔlɔ tile 2nan o dafala ka bɛn bi ma ka taa bila samiya kalo fɔlɔ tile 8nan ma o b'a yira k'a fɔ dolo min nɔrɔ barikalen don o ye tɛnɛndon dolo ye kalo ale de nɔrɔ barikalen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o ye samiya kalo fɔlɔ dolo ye o b'a yira k'a fɔ den min mana bange ka bɛn nin wagati ma walima nin wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di ninnu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan mɔgɔ minnu jɛɲɔgɔn bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔ sɛbɛ ye wa hinɛ o bɛna kɛ ninnu dusukun na ka ɲɛsin u mɔgɔ ɲɔgɔnw ma nka ninnu kan k'u kɔlɔsi furudimuw na kosɛbɛ olu ye dakanko ye an bɛ nin kunnafoni ninnu labɛn jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaru y'a o sirilen don i kelen de bɔgɔ la ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliw ninsodenw funteni kalo fɔlɔ denw beliw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kunkɔrɔtaw ale ni wulikajɔw olu b'aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ aw ka hakilinaw bɛna bonya kosɛbɛ ko kura bolodaw olu bɛna na kɛ aw kunna nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw b'a fɛ ka ko kura minnu boloda nka a b'a ladɔnniya k'a fɔ nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun juguman ye ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ mercredi ni o bɛ bɛn le 26 juin ale ni jeudi ni o bɛ bɛn le 27 juin ma kalo bɛna sigi aw ka so kɔnɔ ka ni tile 2 kɛ o b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw olu de barikalen don ka ɲɛsin aw ma n'aw b'a ka waleyaw kɛ aw ka aw hakili to dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw aw kana saliya fiyewu kamasɔrɔ ni aw saliyala o wagati ninnu kɔnɔna na aw ka ɲinifɛnw olu tɛna kɛ sɔrɔ fɛnw ye walima sumaya bɛ se ka don olu la ka ɲɛsin aw ma jigiya siraw olu barikalen don aw ye dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw garisɛgɛ siraw olu fana sinsinnen don aw ye ka bɛn ni dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen don wa nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw tun bɛ jɔyɔrɔ la ko dɔw la don tɛmɛnenw na ni aw ye olu ɲɛnabɔliw bila sen kan aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 20 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw funteni kalo 2nan denw toro nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kunkɔrɔtaw ale ni wasaw olu bɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ kamasɔrɔ aw bɛna dɔgɔkun daminɛ ni timinanja ale ni wulikajɔ ye cogoya min na dɔgɔkun laban tɛ kɛ dusukasi aw bolo fiyewu kamasɔrɔ aw ka ɲinifɛnw aw bɛna se ka olu sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye o de la i bɛna ye kalo o bɛna sigi aw ka so kɔnɔ jumadon ni o bɛ bɛn juin kalo tile 28 ma ale ni samedi don ni o bɛ bɛn juin kalo tile 29 ma ni aw saliyala aw ka ɲinifɛnw olu tɛ kɛ sɔrɔ fɛnw ye dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la aw b'a fɛ ka ko minnu boloda aw b'a fɛ ka ko minnu sigi sen kan ka se ka sɔrɔw kɛ a ko kɔnɔna na hakilina kura minnu ni aw bɛ fɛ ka olu ta n'a y'olu ta a bɛna olu jaabiw ye ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye jigiya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badudenw funteni kalo 3nan denw Gémeaux nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka sɛgɛn bɛna kɛ i b'a fɔ sanjikɔrɔ wɔsi kamasɔrɔ aw bɛna wulikajɔw kɛ ka se ka boliboliw kɛ ɲinifɛnw nɔfɛ nka aw b'a fɛ a ɲɛ ka sɔrɔ cogoya minnu na jaabiw olu sɔrɔli bɛ se ka gɛlɛya ka ɲɛsin aw ma kow bɛna na sumaya ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka waleyaw bɛna na sumaya kosɛbɛ nka aw kana aw fari faga a ka ca la ni aw ye ko caman boloda nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni dɔ ma ɲɛ aw bolo i bɛna ye dɔ bɛna se ka na ɲɛ aw bolo o b'a yira k'a fɔ aw kana aw ɲɛ kun tilenna kɛ ko kelen ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fo aw ka se ka kumaw fara aw boloda la aw ka se ka baaraw fana kɛ mɔgɔ minnu bɛ aw kɛrɛfɛ aw ka se ka olu kuma ɲɔgɔnya kuma sira fana fɛ kuma bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka wasaw lase aw ma fana nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 21 na ka na bila juillet kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma basigibaliya olu bɛ aw ka kow la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ kamasɔrɔ aw b'a fɛ aw ka waleyaw ka se ka sabati cogoya min na gɛlɛya bɛ se ka don olu la ka ɲɛsin aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la aw bɛ mago bɛ kunkɔrɔta minnu na aw b'a fɛ ka waleya minnu bɛ se ka sabati gɛlɛya bɛ don olu la jigiya siraw fɛ ka taa se garisɛgɛ siraw ma
olu mandi ka ɲɛsin aw ma fariganw olu kundalen don aw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na n'aw bɛ se aw ka ko ɲɛnamaw bɛɛ lajɛlen aw ka se ka olu bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ ni dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma lion samiya kalo filanan denw lion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔnbaga kɔrɔ ye olu b'a aw ka ko la aw bɛna se ka aw dɔnbaga kɔrɔw aw bɛna se ka olu ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ale ni kunkɔrɔtaw aw bɛna se ka olu sɔrɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw kunkɔrɔtaw ye aw ye kamasɔrɔ aw ka ko ka di mɔgɔw ye mɔgɔ minnu bɛna gɛrɛ aw la fana olu bɛna kɛ sababu ye fana ka se ka hakilinaw di aw ma hakilina minnu bɛ se ka aw dɛmɛ aw ka ɲɛtagaw kow la dɔgɔkun kɔnɔna na o b'a yira aw kana aw fari faga fiyewu kamasɔrɔ aw ni aw ka bɛɛ lamɛn ni aw b'a fɛ ka se ka basigi sɔrɔ dɔgɔkun kɔnɔna na aw kana dusu ta nka aw ka kɛ lamɛnnikɛbaga ye ka se ka baara kɛ ni hakilinaw ye hakilina minnu bɛ se ka wasaw lase aw ma don nataw kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge dimiso denw samiya kalo sabanan denw vierge ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw tulokɔrɔ kuma dumanw olu de caman bɛna ɲɛfɔ aw ye kamasɔrɔ jigitugu wale minnu ni aw b'a ɲinina aw bɛna se ka a ko siraw aw bɛ se ka olu taamaliw daminɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw mago bɛ jigiya wale minnu na nka aw mago b'a la ka ɲɛnabɔ ka se cogoya min na gɛlɛya bɛ se ka don olu la sumaya bɛna don olu la o de la i bɛna ye kuma caman bɛna na fɔ aw ye kuma minnu bɛna na se ka na aw nisɔndiya nka aw b'a fɛ waleya ka nɔgɔya aw bolo cogoya minnu na gɛlɛya bɛ se ka don olu la sumaya walew bɛ se ka don olu la ka ɲɛsin aw ma aw kana fari faga fiyewu nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ bɔtaw olu fanga ka bon ka tɛmɛ dontaw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na farigan bɛ mɔgɔ minnu na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na olu ka fariganw fiɲɛ bɛna se ka bɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔ a bɛna an ladɔnniya k'a fɔ jama ko ale ni jamalakumaw olu de barakalen don ka ɲɛsin aw ma ni aw ni jama ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ se ka na jaabi ɲumanw ale ni wasaw k'olu sɔrɔ jama kow la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balanso furuso denw kawula kalo fɔlɔ denw balanso ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma n'aw bɛ se a y'a ka ko sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen bila ka wagati nataw kɔnɔ kamasɔrɔ aw bɛna aw sen don ko minnu na nin dɔgɔkun in kɔnɔna na hali aw ɲumankɛtɔlama o bɛ se ka ta wolo juguman na wa aw ka na a fɔ k'aw b'a da don ko bɛɛ la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ aw bɛ fɛ ko ka ɲɛ cogoya min na ka ɲɛsin aw ma ko bɛ se ka na ni degun ye ka ɲɛsin aw ma ten o b'a yira aw ka waleyaw aw ka se ka jateminɛw k'o la kamasɔrɔ aw ka ko man di mɔgɔw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na dusukasi walew ale ni kunnafoni siraw olu fana ma jɛ ka ɲɛsin aw ma aw yɛrɛ bɛna aw jigi da mɔgɔ minnu kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na olu de bɛna na se ka fosi ka bɔ aw kɔrɔ garisɛgɛ siraw lagosi bɛ olu kan ka ɲɛsin aw ma ka taa se aw ka jigiya siraw ma n'aw bɛ se a y'a ka wale ɲuman nafamaw bɛɛ lajɛlen bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ n'o tɛ nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw scorpion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ale ni yɛlɛdaw olu bɛ aw ye sira caman fɛ kamasɔrɔ aw bɛna aw bolo don ko minnu na olu ko bɛ se ka barika sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na mɔgɔ minnu ye mɔgɔw ye minnu bɛ baara kɛ ni bololabaaraw ye i n'a fɔ karamɔgɔw olu n'a ɲɔgɔnnaw bololabaarakɛlaw olu bɛ se ka wasaw sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ka sababu kɛ u ka baara nafaw u bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la ka ɲɛsin u yɛrɛbakun ma ale ni u bɛna baara kɛ ka ɲɛsin mɔgɔ minnu ma u bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la nin b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw kana saliya aw ka sarakaw a n'a ka aladeliw olu barikalen don olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka wasaw ale ni kunkɔrɔtaw k'olu lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 22 la ka na bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagittaire siraso denw sagittaire ni dɔgɔkun in kɔnɔna na janfa walew olu caman de sigilen don
olu caman de ɲɛsinen don aw ma mɔgɔw bɛna se ka na janfa walew ta ka aw sɛgɛrɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o de bɛ mun fɔ o b'a yira k'a fɔ aw ka hakili to aw yɛrɛ la aw bɛna juru don mɔgɔ minnu na musaka ko siraw fɛ olu sɔrɔlu olu bɛ se ka kɛ ni gɛlɛyaw ye wa layidu kan b'a aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ nafoloko fana ta fanfɛla la gɛlɛya bɛ se ka don olu fana na ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw bɛ musaka o musaka kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ fo aw ka jateminɛw k'olu fanga bonya kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔgɔkun gɛlɛyaw k'olu pan aw kunna kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masasodenw capricorne nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka hakili to aw yɛrɛ la aw ka ko cogoyaw fɛ kamasɔrɔ waleya waleya bɛ yen nɔ ni waleya tilelen tɛ aw kana don olu da fɛ n'o tɛ aw bɛna se ka kɛ sababu ye ka se ka maloya sama ka se aw yɛrɛ ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko tilelenw aw k'olu siraw ta aw ka hɛrɛ b'o o de la wa aw ka wasa bɛ o de la wa k'a fɔ ko aw bɛ se ka na ko karaba cogoya min na aw kana ko foyi karaba nin dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o tɛ aw ka ko caman ɲɛtɔ la a bɛ se ka kɛ sababu ye ka dansigi kɛ olu la aw ka ko caman ɲɛtɔ aw yɛrɛ bɛ se ka tiɲɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na juguya caman fɛlɛ caman fana tigɛlen don aw kama nka olu bɛna kɛ i b'a fɔ baarafu kamasɔrɔ aw bɛ lakanaw aw bɛ lakana sinzan kɔnɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na juguya wale ni lagosi walew olu tɛna na fɛn kɛ aw la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 20 na ka na bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigisodenw fonɛnɛ kalo 2nan denw verseau nin dɔgɔkun in kɔnɔna na bana minnu olu fanga ka bon aw ka sira kan gɛlɛyaw olu bɛ aw ka sira kan a b'a yira k'a fɔ kasaraw olu b'aw kun kan fo ka taa se kasara minnu bɛ tali kɛ siraba kannaw na ale ni tasuma ka kasaraw ka hakili to aw yɛrɛ la olu la gɛlɛyaw b'aw ka sira kan jigiya siraw olu ma barika ka ɲɛsin aw ma wa faraganw olu kun dalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw dusuw faga ka se ka jateminɛw k'olu fanga bonya nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ kamasɔrɔ nin dɔgɔkun in na aw yɛrɛ ka laɲini tɛ fɛn minnu ye ko balilenw olu bɛ se ka aw sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ basigiw aw k'o kɛ aw tagama bere ye k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni fɛn min sudɔla mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson jugusodenw poisson nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna dɔgɔkun daminɛ ni nisɔndiya ye ani wasa ni kunkɔrɔtaw ale ni bonyaw kamasɔrɔ mɔgɔ caman de bɛna na aw bonya n'i ye aw kɛlen ka dɔgɔyama min sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔrɔn o sababu bɛ se ka bɔ aw yɛrɛ la wa aw ka ko ka di mɔgɔw ye k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw kɛnɛya siraw olu sinsinnen don kalo o bɛna sigi aw ka so kɔnɔ juin kalo tile 24 o de bɛna aw ka wasaw ale ni aw ka yɛlɛdaw kofɔ ale ni hakilisigiw k'olu kofɔ mardi ni o bɛ bɛn juin kalo tile 25 ma wasaw olu bɛ aw ye o b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun daminɛ olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ni kunkɔrɔtaw olu bɛna aw sɔrɔ kamasɔrɔ aw jɔrɔna ko aw kun jɔrɔlen don ko minnu na don tɛmɛnenw na n'aw wulila olu ɲɛɲinini fɛ aw bɛ se ka na ɲɛnabɔ cogo caman sɔrɔ olu la ka bɛn ni aw ka waleyaw ta cogoya ye kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. ni lamɛnbaga jɛkulu cɛ ni muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba ni de bɛ dansigi aw ka dɔgɔkun kibaruya la dɔgɔkun min daminɛna bi tɛnɛ juin kalo tile 24 ka taa bila karedon na juin kalo tile 30 o wagati kibaruya de tun ye nin ye ka ɲɛsin aw ma a b'an ladɔnniya halisa an bɛ samiya kɔni o daminɛna an bɛ samiya de kɔnɔ nin wagati in kɔnɔna na samiya kalo fɔlɔ yɛrɛ samiya kalo fɔlɔ tile 2 nin ye o yɛrɛ ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ nin wagati in kɔnɔna na danniw minnu b'a fɛ ka danniw kɛ u bɛ se ka danniw daminɛ nin wagati in kɔnɔna na kamasɔrɔ samiya donna u bɛ se ka danniw daminɛ kamasɔrɔ bi ye samiya kalo fɔlɔ tile 2nan yɛrɛ ye ni ne bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la ni aw mɔgɔ minnu b'a fɛ k'aw ka kibaruya dɔ dolo sira kan aw bɛ se k'an wele whatsapp kan walima telefɔni yɛrɛ la 73 35 28 89 mali kɔnɔ yan nɔ nka ni mali kɔ kana don 00223 a bɛ se ka olu bila ɲɛfɛ i ka dakan siraw olu bɛ f'i ye
ka taa se i kan ka baara nasugu minnu kɛ i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na ale ni i kan ka sira minnu ta i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na ka taa se hali i ka don dumanw olu ma olu bɛɛ lajɛlen bɛ f'i ye ɲɔ bɛ ɲɔgo ta kan b'a la ni ne bɛ dan se aw ka dɔgɔkun kibaru la an b'a fɔ la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ala ka dɔgɔkun diya ni aw bɛɛ lajɛlen na halisa ala ka jamana in diya ala ka hɛrɛ ka a ladon mali kɔnɔ an b'a fɔ la aw k'an bɛn